الله الذي جعل الأخلاق من الدين وأعلى بها شأن المؤمنين فرفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، اتقوا ربكم، فإن تقوى الله هي منزل المأمون، فمن اتقى الله نجا ومن لم يتقه هلك. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن نبيكم أمركم بحسن الخلق، فقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وأصل الأخلاق التوحيد، فمن فقده لم ينتفع بغيره. أما المو أما ألاتانو ألم يجوغو كدين الدوية أي مؤمنون كوني أيو كروتاني جوغو نوني ni o jogo bay nunun de ala ye mɔgɔw dɔw kɔrɔta olu kɛla ala ye siran ye baga ye. An bɛ seereya k'a fɔ batomafɛn foyi tɛ yen tiɲɛ na ni ala tɛ, a kelen pewu jɛɲɔgɔn t'a la. An bɛ seereya k'a fɔ ala kira ala ka jɔn de don, a ka ciden don. Ale de ye jogo ɲumanw jogo tilennenw u tigi o ye ala kira de ye, nɛɛma ni kisi b'a kan. Ala ka sela kan ana ka somɔgɔw ana ka sɔhabaw ani mɔgɔ fɛn fɛn mana tugu kɔ fo ka taa bila alikiyama jɔn na. Muminɛw, a ye sira ala ɲɛ. A k'a dɔn k'a fɔ hakilisigiw ka yɔrɔ o ye ala ɲɛ siran ye de. Ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ i bɛ kisi, ni mɔgɔ min ma siran ala ɲɛ i bɛ halaki. Ala ko muminin, a ko a ye siran ala ɲɛ, ala ɲɛ siran ye yɛrɛ yɛrɛ la. A ko wa aw kana fatu fana fa k'a sɔrɔ aw ye mumini de. Ala ko tuguni a ko a ye siran ala ɲɛ, a ko b'a sɔrɔ a b'a ma fɔ n'o kɛra ala b'aw ka koɲɛw ɲ'aw ye, a b'a ka junubuw yafa aw ma. O de la muminun, ala kira sallallahu alaihi wa sallam a y'a ɲamariya ni jogo ɲumanw ye. A ko i ka siran ala ɲɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ko i ka ɲuman i ko tugu juguman na, n'o kɛra ala b'i ka juguman a b'a tuse. A ko i ka mɔgɔw jogo ɲɔgɔnya ni jogo ɲumanw ye. O la jogo ɲumanw bɛɛ la asili o ye jogo jumɛn ye? O de ye ka ala kelen pewu k'a bato, ka ala kelebanciya. O de ye jogo ɲumanw bɛɛ la asili ye. Ni mɔgɔ min jogo ɲɛna cogo o cogo, n'a y'a sɔrɔ ala kelen pewu batoli t'a la, i ka jogo ɲuman in t'i nafa. A k'a sɔrɔ e bɛ diɲɛ sarakati bɔ bɛɛ kɛ, a k'a sɔrɔ e ɲɔgɔn sinji tugula tɛ yen, n'a y'a sɔrɔ ni ala kelebanciya t'a la, nafa foyi t'a la ala fɛ yen. O la don dɔ la an b'a ye sata ko ala kira ma nɛɛma ni kisi b'a kan. A ko inna bunu jada'an, Abdullahi bun jada'an, a ko a filɛ kana fil jahiliya, ale tun kɛra jahiliya wagati la, yasilu rahim, a tun bɛ sinji tugu. Wa yut'imul miskin, a tun bɛ miskinaw fana la dumuni. A ko fa hal yanfa'uhu, yalima a ka o baara ɲuman minnu filɛ nin ye olu bɛ se k'a nafa wa? Faqala, ala kira ko inna dhalika la yanfa'uhu, a ko i k'a dɔn o jogo ɲuman ninnu olu tɛ se k'a nafa. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawma ad-din, ko parce que a ma deli k'a fɔ hari tile kelen k'a fɔ ala n ka junubukow yafa. O la ni jogo ɲɛna cogo o cogo, n'a y'a sɔrɔ ala kelebanciya t'a la, i ka o jogo ɲumanya in
ate nafa foyi la sima ala fe ala mako foyi tika o jogo nyuma ina wa ala bi jeni akata suma kono ni tauhidi ti bolo wale lambalima na fora jogo ika jogo nyumanta ka ala segere ka jogo nyumanta ka ala ka chiden segere ka jogo nyumanta ka ala ka jon kulu fana segere mo kan ka jogo nyuman jumenta ka ala segere ika don folo ala ka hake jumen be kan folo wade la doya ala kira nyininka ako ma haqqul ibadi ala allah ako jon ka hake jumen be ala ka hake jumen o be jon ka ako an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a wade jon ka ala bato o kana fen foyi fara alaka walla alaka hake min bi ka folo ika ala kelen pewu bato ika na fen faraka jogo kata alama adoye fana ye jume ni ala yi nyamariya ki bla femina iko ke ni ala yi bali femina fana iko to jogo nyumando fana ye jume kalimanani alaye limanani alaye obekeni fen jume ika dala ka fo ala ben wode la ibe mo doye aba fo ko ala tin ko ala ko te chien ko saka kunu tin ko saka kunu te chien ko me ko ale dusukun kan ko bebe jogo de bolo na ya soro e dusukun tun kan e tun ta fo ko ala ko te chien na soro e dusukun tun kan e tun ta fo ko saka kunu ye chien wode la duskun yumaya iki duskun ye kata ala folo rema parce que ale de yida mais eduskun manye kata alama eko eduskun yana kata danfe untoma eka duskun yumaya awe mun nafa nyeye atena nafa foi nyeye walla ikadala kafo alabe ni mo minun fana bana uwajura ayirulula kafo alabe u bana ala yejumen fo luka konela ako walau tara idh waqifu ala rabbihim ako eku to imbani lagaradon ni ala yu kunu kujo anyefe unyabe tasmala ala bu nyininka alaysa hada bil haqq yalma ni te chenwa ala ko chente wa ube chendo ako saka kunu te chen awullem flene kana jone nyefe chendo wa walma chente qalu bala wa rabbina wafu anti ala wallahi anyan kalila chendo ala ko e chen wasaka kunu e chen fana mais ala ben utonya parce que comme ni jien kono ala ya fo ka qur'ane jigi ala kira ya fo donin ke bagaw ya fo e mo belame e jolen ko fe ala nye e re bado tagajoro fo ite tuguni ko awo ko chendo ala ko fadhuqul azab bima kuntum takfurun ay kafira min kene ala yere ay tasman neneni o sababu ye aw bana ala koma ako saka kunu te chien ay tasman nene no sababu ye mais walau sadaqullaha lakana khayran lahum no tunye ala chien tiya kabni jen kono ore tunyu mahere me kamnu u bano ma lagara don ka fulu beta ala chien tiya na fatola kalimanani ala ya do fana jume arububiyya kadala ka fo ala de daninke dambaga fo ite fo ala mo ka dawo fana la ikadala ka fo dambaga fo ite fo ala fem fo ma daninke ne ala te wadela ala ko hal min khaliqin ghayru allah ako yalma dambaga fem wore ben wani ala te ala ni fem fo ma fara nyon ka daninke walla ikadala ka fo dambaga fo ite ni alate kalimanani alaye addo fana jume al uluhiyya ka fo dambaga masa fo ite ni alate ala kelen pewde ni bato kaka ikadawala ikanata mogoba bato ikanata kaburu bato ikanata boli bato ikadon ka fo dambaga fo idete bato ma fen fo idete fona kera alaye wacide nunun be cira nunun de koso ka yira mola ka fu kana fen foyi bato ni alate walla uba fo ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru cide bebe ninde fo akam antonye ngam mo
ay ala kelen pewde bato ma fen wɛrɛ tawla ni ala tɛ n'o bɔra yen fana i ka limana ni ala ka tɔgɔ ɲumanw ye ala ye tɔgɔ minnu sabata yɛrɛ la ala kira ye tɔgɔ minnu sabati ala la ala ye mankutu minnu sabata yɛrɛ la ala kira ye mankutu minnu sabata la i ka limana ni olu ye i dusukun na wala ala ko walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha a ko tɔgɔ ɲumanw bɛ ala la a ye ala wele n'a tɔgɔ ɲumanw ye o de la ni ninnu jogo ninnu dafari la a bɛ komi jogow dɔw dafari la ka taa ala ma jogo bɛɛ ma dafare o de la mumini wagati bɛɛ n'i bɛ ka gɛrɛ ala la ni ala bato ye a bɛ komi dɔ de bɛ fara i ka jogo ɲumanya kan ka taa ala ma mɛ ni ninnu kɔni dafari la a bɛ komi jogo ɲuman ala fan fɛ i ye dɔ k'a la ni tilal'o la fana jogo ka taa ala kira ma mɔgɔ kan ka jogo jumɛn ta ka ala kira sɛgɛrɛ o de ta'atuhu fima amara ala kira yi yamariya fɛn min na i ka tugu a kɔ wala ala ko man yuti'i rasula faqad ata'a Allah a ko ni mɔgɔ min tugura ala kira kɔ a bɛ komi i tugura ala de kɔ o de la i bɛ dɔw fana ye u b'a fɔ k'olu sɔnna ala ma ko ala ka di olu ye k'olu sɔnna ala ka kumakan ma n'o ye kuranɛ k'o ka di olu ye ko mɛ k'olu ma sɔn ala kira ka kumakan ma k'olu tɛ hadisa ko la non i ma sɔn ala ta ma i y'a fɔ i nɛn de la k'a fɔ i sɔnna ala ta ma n'o tɛ i ma sɔn ala ta ma n'a y'a sɔrɔ ala ka di e ye ala ka kumakan de ka di e ye ala ye jumɛn fɔ a ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah a ko muhammadu e k'a f'u ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ ala fɛ komi aw k'a bɛ ala de fɛ aw ko a b'a ala ka kumakan de fɛ n'o ye kuranɛ ye a ye tugu ni ala kira ko o de la u ko nin aya in ma ko ayatul mihna ko nin ye lajarabili aya de ala nana ka mɔgɔw lajarabini ni aya in de al-Hasan al-Basri ale de ko زعم قوم أنهم يحبون الله فابتلاهم الله بهذه الآية أكو مغو دوري أقلون فقولوا بألافي نمبيكو أمبي ألافي أمبي نبوني ونا چوغدي ولا آية آية جيجي كالا جرابي إكو إبي ألافي نينكو أبي ألافي بوسيسا أبيكا تغو ألا كراكو نيكو تغو ألا كراكو كيتي ألا كراكا حديثا في mɔgɔ min ko ale bɛ tugu ala kɔ ale bɛ ala ka kumakan fɛ ale bɛ tugu ala kira ka hadisa kɔ aw fila la jɔn bɛ ala fɛ sika foyi t'a la mɔgɔ min sɔnna ala ta ma ka sɔn ala kira ta ma o de tigi bɛ ala fɛ ale de bɛ ala ka kumakan fana fɛ wala ka tugu ala kira kɔ a filanan ye jumɛn wa tasdiquhu fima akhbara ala kira ye kibaruya fɛn min na i k'o tiɲɛtigiya lagara kow la ala kira ko fɛn fɛn bɛ kɛ kaburu kɔnɔ an m'a ye mɛ an dalen b'a la i n'a fɔ an dalen bɛ saya ka kunu na cogo min lagaraka kow la ala kira ko a bɛ kɛ cogo o cogo an m'a ye an ma se mɛ an dalen b'a la i n'a fɔ an dalen b'an ka saya ka kunu na cogo min wala i ka da ala kira la a ma n'i kibara ni fɛn fɛn a dɔ ye jumɛn ka ladabu ta ka taa ala kira ma o de ye wajtinabu ma anhu naha wa zazara ala kira a y'i bali fɛn min na i k'i mabɔ o la a y'i bagabaga ka ko minnu na fana i k'olu to yen o de ye ladabu dɔ fana ye ka taa ala kira ma a ladabu dɔ fana ye jumɛn alla yu'bada allaha illa bima shara i kana ala bato ni fɛn foyi ye f'a k'a sɔrɔ ala kira a ye fɛn min sariya o de la Ibn Qayyim ko nin yɔrɔ la alla yataqaddama alayhi bi amrin wala nahyin wala iznin wala tasarrufin a ko ladabu ka taa ala kira ma o ye jumɛn i kana bila ala kira ɲɛ ɲamarikan dɔ la kana mɔgɔw ɲamariya fɛn dɔ la ala kira ma mɔgɔw ɲamariya fɛn min na kana mɔgɔw bali ko dɔ la ala kira ma mɔgɔw bali ko min na kana jɛ mɔgɔw ma ko dɔ la ala kira ma jɛ mɔgɔw ma ko min na wala ala ko ya ayyuhalladhina amanu
لا تقدموا بين يدي الله ورسوله أكو أو منكم أو لمن أرى أو كان بلا ألاني أكن بلا ألا كراني أكاكولا أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا هذا الدين وأنزل فيه الأدب الذي تصلح به الحياة، وقد حث الإسلام المسلم أن يعتني بالآداب في أولاده وذويه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال علي رضي الله عنه: علموهم وأدبوهم. وقال مجاهد رحمه الله: أوصوا أنفسكم وأهليكم بتقوى الله وأدبوهم. قال ابن المبارك: نحن إلى كثير من الأدب أحوج منا إلى كثير من العلم. أمبالي ما وامبي على تانو ألم ينين دين باين نا يو داما أمبي على تانو ألم ينفنا نا يلدبو جيجي كفر الدين إنكا تانو بي على كوشوغا بيلا جلنا ودلا على silameya abe silame sude ka taa ladabu ma iki mako do ladabu la iki yɛrɛ ladamu iki denw ladamu iki ka somɔgɔw fana ladabu. an ko hadamaden i jogo ka ɲɛ, ni i jogo ɲɛna ka taa ala ma, ni i jogo ɲɛna ka taa ala kira fana ma, n'a y'a sɔrɔ i jogo ka jugu ka taa hadamadenw fana ma, o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i se tasuma kɔnɔ. o la ni i jogo ɲɛna ka taa ala ma, i jogo ɲɛna ka taa ciden ma, f'a k'a sɔrɔ i jogo fana ka ɲi ka taa hadamadenw ma. o de la u ye ala kira ɲininka k'a fɔ muso dɔ bɛ yen ale ka sarakati bɔ o ka ca, a ka nafila sun o ka ca, a ka nafila seli o fana ka ca, mais fo n'a kɛra dɔrɔn a b'a sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni a nɛɛ. ala kira ko hiya finnar, a ko muso in a bɛ tasuma kɔnɔ. o y'a ɲininka o ko muso dɔ fana bɛ yen ale ka seli fitinin de don, a ka nafila seli man ca, a ka nafila sun fana o man ca, nɔnɔ jalaw dɔw de b'a bolo dɔrɔn a bɛ fitinin sarakati o la, mais fo n'a kɛra dɔrɔn a t'a sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ. ala kira ko o fana bɛ arijinɛ kɔnɔ. o de la don in a ka nafila seli ka ca, a ka nafila sun ka ca, mais o m'a to n'a kisira tasuma ma, maadama ni hadamadenw ma se ka tɔɔrɔ kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma. o la mɔgɔ n'i jogo ɲɛna ka taa ala ma, i jogo ɲɛna ka taa ala kira ma, fo i jogo fana ka ɲɛ ka taa hadamadenw fana tɔ ma. o de la ala kira yamariya k'a fɔ an ka jogo ɲuman ta ka an ɲɔgɔn hadamadenw k'olu sɛgɛrɛ. ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. a ko silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye jɔn ye? mɔgɔ min ni ɲɔgɔn silamɛw kisira ka bɔ i nɛn tɔɔrɔ ma, ani ɲɔgɔn silamɛw kisira ka bɔ i tɛgɛ tɔɔrɔ ma. mais an caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman bɛ kisi ka bɔ i tɛgɛ tɔɔrɔ ma, mais nɛn tɔɔrɔ dun. an ka sigidaw la an ka gɛrɛ na, n'an ma ɲɔgɔn silamɛ de kɔrɔ fɔ, an t'a dɔn k'a fɔ sigi diyara, an t'a dɔn k'a fɔ gɛrɛn diyara. alors k'a fɔra silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye? i ɲɔgɔn silamɛw kisira ka bɔ i nɛn ma, u kisira ka bɔ i tɛgɛ fana ma. o de la an k'an jija, n'an jogo ɲɛna ka taa ala ma, n'an jogo ɲɛna ka taa ala kira ma, an jogo fana ka ɲɛ ka taa mɔgɔw ma. o de la silamɛ fana i ɲɔgɔn silamɛ ka hakɛ jumɛn b'i kan? ala kira ko kullul muslim ala al muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. a ko silamɛ, i ɲɔgɔn silamɛ a ka joli o haramuyalen b'i kan, n'o y'a nin kun ye, k'a nin bɔn foyi ala kira ko a haramuyalen b'i kan. o de la a nana hadisa dɔ kɔnɔ
kini fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ se ala fɛ hadamaden hakɛ la fo hadamaden joli n'o kana se ala fɛ dɛ k'a fɔ e de ye mɔgɔ dɔ faga o junubu bɛ nɔfɛ i k'i jija n'o kana se ala fɛ dɛ walima i ɲɔgɔn silamɛ a joli haramuyalen b'i kan i ɲɔgɔn silamɛ fana a ka nafolo a haramuyalen b'i kan mais i bɛ sɔrɔ an caman bɛ yen an ka lahalaw ka ɲi mais an bɛ ka mɔgɔ joli ka nafolo tarake mais a ma ban dɛ n'i taara lahara don i ye mɔgɔ fɛn fɛn ta i bɛ tila k'a bɛɛ segin a ma o dɔw o b'a sɔrɔ nafolo tɛ yen foyi tɛ yen i ka baara ɲuman ani i ka baara jugu i ma o k'i ka baara ɲuman d'a ma walima n'o tɛ yen o b'a tigi ka baara jugu ta k'a d'i ma silamɛ fana ka hakɛ jumɛn o de ye irdihi a farisogo i ɲɔgɔn silamɛ a farisogo haramuyalen b'i kan a tɛ bɛn i k'a kɔrɔfɔ ala kira dun ko kɔrɔfɔli ye jumɛn zikruka akhaka bima yakra i ka fɛn fɔ i balima ma fɛn min man d'a ye o de la hadamadenw an k'an jogo ɲɛ ka taa ala ma an k'an jogo ɲɛ ka taa ala kira ma an k'an jogo ɲɛ ka taa ɲɔgɔn fana ma o de ye silamɛya in dafalan ye n'an ye jogo ɲuman ninnu ta silamɛya y'an yamaruya jogo minnu na n'an kɛra olu kan sika foyi t'a la silamɛw bɛ sankɔrɔta sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ mais i bɛ sɔrɔ jogo ɲuman ninnu de bɛ k'an jɛ o de la n'i ye ala kira n'a ka sɔhabaw lajɛ kuma dɔ la mɔgɔw tun bɛ don diinɛ kɔnɔ n'olu jogo dɔrɔn de hali n'u m'i waaju n'i yɛrɛ sigira k'u jogo lajɛ dɔrɔn i b'a dɔn ninnu tɛ ko lankolon na i bɛ don diinɛ in na mais sisan silamɛw n'a y'a sɔrɔ e tɛ silamɛya kama e tɛ silamɛya dɔn ne donna silamɛya kɔnɔ sisan silamɛw de kama n'i bɔr'u jogo kalama i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ silamɛya nege bɛ bɔ i la pewu parce que a jogo ɲumantigi o ka dɔgɔ o de la an ka jogo ɲuman k'an yɛrɛ la allahumma hdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif 'anna sayyi'aha la yasrifu sayyi'aha illa ant ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين قوموا إلى الصلاة